Awuzu bilahi mina shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. B'a kanubaga cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fo, k'a ye fo si la, k'a ye fo kɛnɛya la. Laban min b'a la k'o d'an bɛɛ lajɛlen ma. Ala y'an sutura sɔrɔ k'ala ye. N ko n bɛ bɔ bɛ ka fayida min di n kanubaga cɛ n'a musow ma. Fayida ma di dɔ kɛrɛ kan, fayida bɛna di bana sira de kan. Bana dɔ bɛ denmisɛnw sɛgɛn, dɔw b'a fɔ ko pɔɛ pɔɛ. Bon, a tuma a bɛ mɔgɔkɔrɔbaw sɛgɛn, a bɛ bɔ fari kan kurukuru ye. Dɔw bɛ i fari yɛrɛ bɛ ŋɛɲɛ, kurukuru t'a la, i fari bɛ ŋɛɲɛ, a bɛ to k'i ŋɛɲɛ yɛrɛ ma, a b'i ŋɛɲɛ kan f'a b'i yɛrɛ sɛgɛn. Dɔw b'a fɔ ko daba, dɔw b'a fɔ ko kɔrɔti, bɛɛ b'a ta fɔ a kan. A bɛ se ka kɛ dabari ye, a bɛ se ka kɛ kɔrɔti ye. Bon, o fana bɛ ya jabaru masala la, parce que se tɛ jɔn ye, se bɛ mɔgɔ wele b'a la n'a ci la ye. Mais n ko n bɛ kuma kan, mɔgɔ caman bɛ fɛn nin ye, o de kosɔn n ka Ala fo ka ci la fo ka sita fara TV fo. A ye mun fɔ, mun ko ko Ustaz Mayiri k'i bɔ dunuya, i bɛ kuma i ka jɔn fɛ, ka kuma Ala ka jɔn fɛ, ka kuma Ala jɔn fɛ. I bɛ jɔn ye cogo min na, hinɛ i jɔɲɔgɔn la ten. Hinɛ a bɛ an bɛɛ tun bɛ ya Muhamɛdi ka jɔn ye cogo min na, hinɛ i jɔɲɔgɔn la ten, o bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ, o bɛ se ka lafiya sɔrɔ, bɛɛ bɛ se ka bɔ nɔgɔ la. Ko parce que i bɛ ka mɔgɔ jɛmɛ dogo kɔnɔ, bɔ dogo kɔnɔ, mɔgɔw labɔ kɛnɛ kan. La o b'a lɔn k'a fɔ mɔgɔ kana tigɛ fa, mɔgɔ kana tigɛ lɔnni na, parce que ko ne mɔ bɛ ɲini ka tigɛ lɔnni na. Bɔn ile de kɛra sababu ye n lala lɔnni na k'a fɔ ko can bɛ yiri la, can bɛ lɔnni ko la. Bɔn i b'a di adamadenw ma, o mɔmɔ sababu dɛ. An bɛ Ala fo ka kira fo ka mɔmɔ fo, ka Sibisa Fada TV bɛɛ lajɛlen fo, ka to ka Sutura Fadaw fo, ka Magic Pro bɛɛ lajɛlen fo, k'o fo si la, k'o fo kɛnɛ la. Mun ko n bɛ hinɛ jɔnw na, ka fɛn di jɔnw ma, min bɛ se ka jɔnw mako ɲa, min bɛ se ka an jɔnw mako ɲa, parce que an tɛ foyi ye jɔn kɔ. Ya Muhamɛdi ka jɔn, an tɛ ɲɔgɔn jɔn ye dɛ, an bɛ ya Muhamɛdi ka jɔn de, an tɛ joya jɔn ye dɛ, an bɛ ya Muhamɛdi ka jɔn de, an tɛ jinɛya jɔn ye dɛ, an bɛ ya Muhamɛdi ka jɔn de. O jɔnya kama an sɔnn'o ma. Ne saba yiri sɔnna Muhamɛdi jɔnya ma, kisi ni nɛɛma cila belebele min cila ka jɔnya ma, cila kɛmɛ sara cila tan saba bonya kama. Inshallah n'an ye nin kɛ, Ala bɛna jaabi dɔ la, a bɛna k'an jana ye. Dɔw bɛ yen kurukuru bɛɛ b'o fari la, denmisɛnw ka kurukuru ni ko pɔɛ pɔɛ, o fari bɛɛ bɛ kurukuru ten. Dɔw b'a fɔ ko ɲɔni yɛrɛ, nin de b'a fila ye da. Mɔgɔkɔrɔba dɔw bɛ yen, o fari b'o siɲɛ, kurukuru t'a la, foyi t'a la, o fari b'o siɲɛ siɲɛ, fari b'o siɲɛ yɛrɛ de. C'est-à-dire i b'a fɔ ko non, ko ka koroŋɔnya bɔ mɔgɔ kan, fari b'a siɲɛ yɔrɔ bɛɛ. Da de b'a fila ye, da kelen kelen, da filɛ, daburu filɛ. Balimacɛ, balimamuso, da ɲini, kuruda ko t'a la sa cɛ. I débrouiller da min bɛ ɲini ka ja, min bɛ ɲini ka kɔgɔ de bɛ nin ye, a kɛnɛ o de bɛ nin ye, a kɛnɛ filɛ, a kɛnɛ de bɛ nin ye. Min bɛ ɲini ka ja, n'a bɛ ɲini ka ja, a bɛ kɛ tan, ni da bɛ ɲini ka kɔgɔ, da bɛ kɛ tan de. Mais n'a kɛnɛ la, kɛnɛ bɛ kɛ tan de fɛ. N'a bɛ ɲini ka ja, a bɛ kan dɔrɔn, a bɛ na wuli. Inshallah n'Ala sɔnna ma, da filɛ, ne bɛ da la. Inshallah da bɛ nin ye, da in yɛrɛ, a den de bɛ nin ye, den tɛ ɲimi dɛ, a buru de bɛ ɲimi. N'i y'a ɲimi sisan, a don daga kɔnɔ, i b'a tobi. N'i y'a tobi, a tobili kɔfɛ, n'a mɔnna, i jija a bɛ to k'a tigi ko n'a ye, a bɛ dɔ min. N'i tola k'a ko n'a ye, a bɛ dɔ min. Ŋɛɲɛ min b'a kɛ, a b'a fari siɲɛ yɔrɔ bɛɛ. Ŋɛɲɛ min b'a kɛ, a tɛ ɲɛ sɔrɔ a yɛrɛ ma. Ŋɛɲɛ min b'a kɛ waati bɛɛ, kurukuru b'a la, kurukutɔ n'a cila, n'a ji sera yɔrɔ dɔ la, dɔ wɛrɛ bɛ wuli ka bɔ yɔrɔ la, k'o ban pewu, k'o ŋɛɲɛw de ban pewu dɛ. N bɛ ka min di ma, balimacɛ, balimamuso, n ko se tɛ Ustaz Mayiri tigi se, n ko hali na ci la ye, barisa jaabi tɛ Ustaz ka jaabi, a y'a jabaru masala le bolo. Mais n k'an b'a bɔ n kɔnɔ k'a da i ma, a ye b'a ta, a ye lafiyalen, a ye kɛnɛyalen, a ye fɛ so kɔnɔ. Est-ce que a y'a faamu? Se tɛ jɔn ye, se bɛ mɔgɔ wele b'a la na ci la ye. O de kama n ko n bɛ bɔ ka min da bɛɛ lajɛlen ma, a min bɛ kɛ da kan, da yɔrɔ jumɛn kan, a kurukuru bɛ mɔgɔ sɔrɔ yɔrɔ min na, yɔrɔ kan, ou bien dɔ b'o fari b'o siɲɛ, o fari b'o mɛn, f'a bɛ k'an yɛrɛ fɔ ko kabafin de b'o kan, fɔ dɔ fari b'o mɛn yɛrɛ, kurukuru t'a la, foyi t'a la, mɔgɔ fari bɛ to k'o mɛn yɔrɔ bɛɛ. Dɔ yɛrɛ bɛ n'o yɛrɛ jisuma bɔn k'aw fari bɛ to k'o mɛn don. Dan ta, n'i ye dan sɔrɔ, a don daga kɔnɔ, i b'a tobi. N'a mɔnna, dɔw ko ko daburu, daburu, daburu de bɛ nin ye. N'a mɔnna, i b'a tobi, a tigi bɛ to k'a ko, a b'a min, a tigi bɛ to k'a ko, a b'a min. Inshallah o bɛ kɛ kurukuru min ye dɛ, o bɛ kɛ ŋɛɲɛ min ye dɛ, Ala b'o ta ka bɔ pewu, a tigi ni bɛ lafiya, a tigi bɛ k'a yɛrɛ ta ye. Mais se tɛ Ustaz Mayiri tigi ye, a jaabi tɛ Ustaz Mayiri tigi bolo, a jaabi y'a jabaru masala bolo, cila kɛmɛ sara cila tan saba bonya kama. Inshallah n ko ne ka miliyɔn yiri kan, Côte d'Ivoire n'a lamini, dunuya n'a lamini bɛɛ, n ko n bɛ bɔ ka di cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen ma. A ye fɛn fɛn bɛna ta ka kɛ, Ala jaabi don a la. Mun bɛna ta ka mako ɲɛ fɛnw kɛ n'a ye, Ala jaabi don a bɛɛ lajɛlen na. Ala k'an diya n'a ye. Sutura ya sutura ya jabaru masala bolo, Ala sutura bere fana bila an bɛɛ lajɛlen kan. Mais n ko ten yiri kan, n b'a fɔ kura, n b'a fɔ turabi yiri kan, ne ni y'a karamɔgɔ a kana jɔrɔ, an tɛ kumajigi sɔrɔ, an tɛ maloya sɔrɔ yiri kan, parce que n y'a kalan ɲa lɔ, n fa ye n kalan ɲa lɔ, n ba ye n kalan ɲa lɔ, n kɔrɔ ye n kalan ɲa lɔ. Inshallah an badenma cɛ n'a muso bɛɛ, an bɛɛ sigi bɛ nin le kan, bɛɛ bɛ yiri le kan. N'i ko Bamajɛ n'a denw, inshallah an bɛɛ bɛ yiri le kan. N y'a kalan ɲa lɔ, kalandenw, ne bɛ yiri min d'a ma, a tɛ kumajigi, a tɛ maloya sɔrɔ a kɔnɔ, parce que n y'a kalan ɲa lɔ. N bɛ n karamɔgɔw fo, k'an kɔrɔw fo, k'an balima fo, k'an ba fo. Ka n ba filanw bɛɛ lajɛlen fo, ka n fa filan bɛɛ lajɛlen fo, k'o fo si la, k'o fo kɛnɛ la. N bolo bɛ n kɔ lɔnnikɛla cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen, parce que n bɛ ka secret mun labɔ bi, a man di dɔw ye, mais f'an bɛ hinɛ adamadenw na, ka hinɛ jɔnw na, pour que bɛɛ bɛ se ka lafiya cogoya min na, inshallah. Fɛn bɛ k'Ala ko d'an bɛɛ lajɛlen ma. Ala sutura la an bɛɛ lajɛlen kan. Ala jigi ma fa kan ye Mohamɛdi bonya n'a nafa kosɔn. Ala jaabi dɔ a la. Ala k'an jana ye.